Kamalenkɔni ye fɔlikɛminɛn ye min lakodɔnna Wasolo kɔnɔ Mali jamana kan. Danfara b'a ni donsogɔni cɛ k'a sabu kɛ a juru wɔɔrɔ ye. A mankan bɛ dɔnkilidala caman ka dɔnkili kɔnɔ, i n'a fɔ Yɔrɔ Jalo, Salifu Keyita, Umu Sangare ani dɔ wɛrɛw. Zumana jarabila kamalenkɔni la. Kamalenkɔni instrument min don, a diyara n ye, ça m'a vraiment touché. Sani n ka kɛ gɔnifɔla ye, n ye instrument caman fɔ. Gɔni de ye, kamalenkɔni de ye n ka instrument laban ye. N ye pati koloma fɔ, denmisɛnninya instrument, o n y'a daminɛ o la, ka jeme fɔ, ka dunun fɔ, ka bala fɔ, ka basi fɔ, ka bateri fɔ. Bon, kɔfɛ n nana ye kamalenkɔni instrument min don, a ka di, mais mɔgɔw bɛɛ kɛlen don k'a isoler. Et pourtant instrument min don, a ka di, voilà, bɛɛ kɛlen don kunkolo don k'a to wasolonkaw bolo. K'a fɔ ko wasolonkaw dɔrɔn de ta don. Et pourtant a bɛ se ka fɛn baden fɔ k'a sɔrɔ wasolon musique dɔrɔn tɛ. Zumana bɛ a ka kamalenkɔni labaara fɔli suguya caman kɔnɔ ani ka fɔlikɛla caman bilasira. Sabula a ye juru wɔɔrɔ wɛrɛ fara a ka kamalenkɔni kan k'a kɛ juru 12 ye min b'a to a bɛ se ka fɔli suguya caman kɛ. Donc ne yɛrɛ y'a bila n kɔnɔ ka mission di n yɛrɛ ma, n ka instrument in ta k'a fɔ. Donc an ka jɛ ka fara mɛtiriw kan k'a labɔ, a bɛ se ka lakodɔn hali bi cogoya min na, mɔgɔw ka se ka k'a fɛ. N b'a don rap musique la, n b'a don jazz la, n b'a don blues la, n bɛ wasolon fɔliw kɛ n'a ye. Vraiment, je tiens beaucoup à cet instrument-là. A baarakɛɲɔgɔn dɔw y'a seereya ko maa cɛsirilen don, wa baara kanu b'a la. I n'a fɔ Mahamadu Sidibe, n'u b'ale wele ko Ɲarela Papu, ani Babasala Sise, olu min n'a jɛra ka baara caman kɛ. K'a daminɛ depuis kunun ka na se bi ma, n'i ko kamalenkɔni, o ye wasolon ye. Et puis ka gɔni bila en valeur sisan nin wagati in na, jou de bɛ k'a kɛ. Ne m'a fɔ gɔni kun tɛ fɔ, gɔni kun bɛ fɔ fɔlɔ. Mais ka na ni gɔni ye, ka taa kalan yɛrɛ kɛ, k'a kɔri kalan, gɔni yɛrɛ ye fɛn min ye, Zumana Jawara de nana n'o ye. Courage min b'a la, a ka continuer n'o ye. Jou, a ma décourager. Courage b'a la, n'i ye jou, i b'a dɔn k'a fɔ musique ka d'a ye. Halisa, o diya n ye n'o courage, a ka to ni o ye. A ye fɛɛrɛ wɛrɛw fara a bolo kan cogo min na a ka gɔni bɛ se ka fɔli suguya caman kɛ. Jateminɛ la, an bɛ yɔrɔ min ko bi, an tɛ k'an ka fɔlikɛminɛn kɔrɔw don ba la. O dun ye fɛn ye min man ɲi an danbe ma. Zumana Jawara min bɛ bɔ Turukunbe Kayi mara la, a y'a laɲini ka se ni kamalenkɔni ye diɲɛ fan bɛɛ. O la, a bɛ ɲɛnajɛ caman kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka maaw lanisɔndiya. Dans un premier temps, on a vu Zoumana An ye Zoumana accompagner ye ka énormément artiste d'artistes. caman On sait bilasira. qu'il est O de polyvalent. la an y'a On s'est posé la laɲini question à quoi k'a doit yɛrɛ ka ressembler fɔli son projet kɛcogoya artistique. dɔn. Il nous l'a A envoyé. nalen n'a ka projet ye, an Et jarabira la. très sincèrement, je suis tombée amoureuse de ce projet. A ka dɔ fara courage kan, a ka se ni kamalenkɔni ye fo diɲɛ dan na, o de y'an bɛɛ ka rêve ye. Zumana Jawara tilalen INA la, min ye Mali seko ani dɔnko kalanso dɔ ye, a b'a la halisa ka fɔli kalan conservatoire Balafaseke Kuyate la Bamakɔ. Nka o t'a bali ka taga ɲɛ ka maaw laɲɛnajɛ n'a ka kamalenkɔni ye.